Ne mun ye tan? A tɛ ka sɔn ka mɛnɛ? Non, ça c'est pas normal. Mun ta k'ale donna ji min kɔnɔ dɛ. Oh là là. Cɛ yan yɔrɔ in dun ma nɔgɔ. O gɛlɛyara. Réseau tɛ ka sɔn. Réseau fana tɛ ka sɔn. Non, oh là là. Tu ne dun pressé le tellement. Ma anche. Trop soula. Bashwete. Ma. Non, ko de to la. Ah, che, nyen to bola dron aballa ka sa che. Wani fɛn ka moto essence bana ne bɛ ka kun na ta. Ah, tiɲɛ la gɛlɛyara. Ne fa mun bɛ mobili la. Ah, n y'a to bola dron aballa ka sa yɛrɛ ma. Wallahi. Jɔn ka lajɛ. Mais ne fa i ka ni mobili a bɛ ko batterie ko le b'a la. Batterie? Ah, k'a sɔrɔ batterie kura de dun bɛ mobili na. Ndara batterie bɛ fɛ ka fɛn ne. Mais i ti ka mécanicien wele a ka n'a lajɛ. Bon, i b'a dɔn ko tiɲɛ la ne kɔni ka mobili ko la mécanicien jɔjɔlen tɛ ne bolo. Barisa ni ne bɛ mobili san dɔrɔn ne b'a bɛɛ kura de san. I b'a ye u bɛ wagatinin kɛ ne bolo dɔrɔn kalo 2 kalo 3 ne bɛ tila k'a falen tuguni quoi. Nin y'a kɛlen problème ne ye. Ne ba ne ɲɛ bɛ la cogoya min na n e yɛrɛ ye mécanicien de. Ne ye mécanicien de ye. Nka komi sisan mobilitigi ninnu i b'a ye o caman bɛ yen nɔ o bɛɛ n'u ka mécanicien de don. Donc a ko ma nɔgɔn. O de la ne bɛ k'a si k'i ka mécanicien. Ayi non ne yɛrɛ de ye n ka mécanicien ye. Yan dun maɲi ne fa yan sigilen mɔgɔ tɛ yan wa bandiw ka ca yan nɔ wa i bɛ weleli kɛ fɛnɛ a tɛ don réseau tɛ yan nɔ. Réseau tɛ ka sɔn n yɛrɛ y'o de jateminɛ n jɔlen yan dɔrɔn réseau tɛ ka sɔn n kun nana n ka foro dɔ de lajɛ kɔfɛla in na dɛ n bɔtɔ filɛ o foro sira de la nin filɛ nin ye k'an sɔrɔ nin bon n kan ka taa ci teliman ba dɔ la sisan. Nin y'a kɛlen baara ye i bɛ to ne ka moto in ta ka taa n'a ye. O bɛ sɔn ka wusa dɛ n bɛna essence dɔ k'o la sira la donc n bɛ boli k'o ci ɲɛnabɔ n bɛ tila k'i ɲɛɲini. I jɔ n b'an ka carte d'i ma n'i sera dugu kɔnɔ numéro 2 de b'a kan sanfɛta in i b'o wele i b'a fɔ a ye ko ne ka kan sɔn batterie dɔ la i bɛ yɔrɔ expliquer a ye. Baasi t'a la o bɛ diya. Carte filɛ. Numéro 2 min b'a sanfɛ dun? O ye ne yɛrɛ ta ye. I ni ce ko ye. Awɔ ne fa. Non i mɔgɔ ɲɛnama. N tɛ fosi ye. Attention. Ni ne bɔra fa i ta dɔrɔn. kɛ dɔɔni N i bɛ yɛrɛ bana koyi. N presselen don walahi. Même pour ça, ni fila réseau ma yɔrɔ la dɔrɔn n bɛ weleli kɛ a bɛ na i y'a mɛn. Awɔ n y'a mɛn. Nin y'a ko kɛlen baara ye dɛ. Komi Dawuda yɛrɛ bɛ garage la ka ban n'a ye weleli kɛ ni Dawuda nana ni batterie n bɛ n jɔ yan k'a kɔnɔ. Ala n'an jɔ an ka weleli kɛ. Cɛ ninnu fɛnɛ bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ sa jɔnni bɛ ka mɔgɔ déranger tuguni. Allo gérant don wa? Awɔ ok Awa wala k'i ka taa ni batterie ye quoi. Batterie awɔ. Awɔ k'a bɛ ka mobile dɔ dépanner ko n ka weleli kɛ nin numéro la k'i ka taa ni batterie ye. Fan jumɛn fɛ? Awɔ i b'a sɔrɔ ɲamana fɛngɛ kɔnɔna la voilà ni i sera eaux et forêt yɔrɔ ma o kɔfɛla la kɔtu kɔfɛla in fanfɛla la quoi voilà awɔ siraba kelen min bɛ yen nɔ ka taa yɛrɛ a bɛ yen nɔ. Ok n y'a faamu n bɛ na. Awɔ n bɛ na sisan. Ok merci. Cɛ gafu yɛrɛ de tɛ den ɲɛnama ye quoi. San waati bɛɛ a bɛ mɔgɔ déranger.
I bila kun ye baara la I ka se ka baara kɛ ka ɲɛ san waati bɛ wili yan fɛ wallahi n'a ma cogo dɔn ne bɛ a bila ka bɔ yan baara la quoi mɔgɔ tɛ se ka lafiya. Donc, tu l'as attendu, tu n'as pas eu. I yɛrɛ ye kɔlɔkɔlɔ cɛ mɔgɔ tɛ se ka lafiya. Dauda mɛnna dɛ I b'a dɔn tile yɛrɛ bɛ ka gan ne dɔn wa. Cɛ Gafu laaji la e kɔni t'a fɔ k'e nana mobilitigi dépanner fo yan yɔrɔ jan den na. E bɛ k'o fɔ mun na. Cɛ a lajɛ ne yɛrɛ nana telimantigi min ye o ma sɔn ka na o ye ne jigin kɔfɛla k'ale tɛna yan yɔrɔ la n ka cɛ ko bandiw bɛ yan yɔrɔ la cɛ I tɛ ko sugu dɔw dabila. Aw ka mɔni sumalen don I bɛ ka yɔrɔ min fɔ tantɔ ko yɔrɔ jan b'a den dɛ ko bandiw tɛ bɔ yan dɛ ne siso bɛ yan yɔrɔ yɛrɛ de yɔrɔ e bɛna anw ka so yɔrɔ dɔn anw ka so filɛ fɔ kɔfɛla in na. Cɛ Gafu e bɛ bɔ yan don o don ka taa garasi la de wa. Awɔ kɛ. Laaji la mais o fana ka ɲi o I ka baara kanu de b'i la mun de b'a la. Cɛ ka mobili batterie bɛ fɛ k'a bila ale quoi. Batterie. Awɔ. Ok donc o ka nɔgɔn I bɛ an m'a communiquer quoi donc o la a ka batterie bɛ charger. Awɔ. A ma wuli donc I bɛ batterie in brancher mais don k'a wuli quoi. Dauda ne mɔgɔ min tɛ se batterie in kɔrɔ k'a lawuli ko ne k'o communiquer. I tɛ manɔgɔ kan fɔ dabila mais I b'i yɛrɛ sogo dɔn. I lajɛ. Dauda e ka ko kɔni ni e ni mɔgɔ mana taa mobili dépanner yɔrɔ la waati e bɛ nin ko sugu le kɛ ne la n y'a mɛn taa e ka taa. Dauda I bɛ kulonkɛ tɔgɔ ye mun na. Ayi sa Dauda e ka taa sa tile gannen de don. An tɛ nin fɛn kɛ pour que an ka taa ka bɔ yan. Awɔ. Ja ka yɔrɔ ninnu. Ne m'e ɲɔgɔnna fugari ye o. Ne y'a k'a la wa essaye. A wuli. Wala Dauda jigi tantɔ joona an ka taa ni mobili ye. Ka jigi wa sigi kunkolo ka kɛnɛ. Mun na. Ne yɛrɛ kun kan ka taa ci dɔ la ne bɛ sin ka taa o ci ɲɛnabɔ ni mobili ye ka sɔrɔ ka taa garasi la. Dauda I tɛ sabali Dauda yɔrɔ wagati bɛɛ I bɛ nin ko sugu le kɛ ni an taara mɔgɔw ka mobili dépanner e bɛ to ka wali mobili ta ka taa yala n'o ye ko ci gɛlɛn dɔ b'e bolo o ye mun ci sugu ye. Cɛ Gafu I ka kuma ka ca sa ne ka ci b'e ɲɛsira la. I ka ci fosi tɛ ne ɲɛsira la n k'i ka jigi le ka bɔ ne ka taa ni mobili ye Dauda. Ayi taa batterie ta ka bɔ yen n bɛ taa n ka ci la min sɔrɔ garasi la yen nɔ. A tigi bɛ taa nɔfɛ garasi la yɔrɔ n y'a f'i ɲɛna I k'i da basigi yɔrɔ kelen na Gafu I ka fiɲɛ baara la a dabila ne de ye baara yɔrɔ jira de e bɛ se ka na jama ne kunna tan I b'a fɔ e de bɛ ka ne taa batterie ta ka bɔ yen. Yɔrɔ mun ko sugu ye tantɔ Ala I m'a dɔn Dauda bɛ ne tɔɲɔ diɲɛ kɔnɔ sa ni batterie giriman ba in fɔ ne bɛna ne ta tun ka taa n'a ye baara yɔrɔ la. Ne tɛ fɛn fɔ. Cɛ e yɛrɛ tun bɛ mun mɛn bilen. Bébé. Ni ye mɔgɔ jɔlen bila yan. Bébé. Tiɲɛna I jɛnna ne belebele tɛ. Yɔrɔ dɛ. Kura de ye nin. Wallahi n ye nin labɔ san. Bébé o kɔrɔ I bɛ fɛn mobili tan cogo dɔ. N ka cɛ waritigi y'a ja fana ye nin de o. O kɔrɔ mobili ka ca I bolo dɛ. Bon ni ye dɔ san ka waati kɛ n'o ye m'o falen. Bébé I tɛ kelen ɲini ne yɛrɛ ye sa. Non. Ni yɛrɛ ka ɲi ne bolo. Bon nin dugawu kɛ I ta bɛ sira la ka na. N'Ala sɔnna ma. Awɔ. Komi n y'i wele n nana jira la ka di an ka taa munumunu dɔɔnin quoi. E ko ten wa. Ok ka taa munumunu. Don n bɛ taa munumunu. Mais ni ye mun ye tan?
tɛ k'i ɲɛfilɛ i bɛ moto boli la. Ti hali ne ka ɲɛfilɛ i bɛ téléphone na ko an ka ɲɛfilɛ mais ni mun ko ye n bɛ ka fɛngɛ i bɛ ka taa i bɛ téléphone na fana e b'a ko ne tɛ ne se ka sira lajɛ ne bɛ mun la bilen. E bɛna ne ka droit fɔ ne ne de bɛ ka jigin ka bɔ e ɲɛ bɛɛ bɛ k'i ɲɛsin ma tuguni. Cɛ patron yɛrɛ Kara. Dawuda Dawuda nin ye yan. Nin ye ne. Wa cɛ a kɛra fama ye dɛ. Walayi. Depuis ekɔlidenya de bɛ e ni ne cɛ. Cɛ donc halisa i b'i cogo ni na i ma changer quoi. E mɛ ka changer cogo di. U b'a fɔ ten dɛ ko classe première o ni min bɛ diɲɛ sɔrɔ fɔlɔ k'olu tɛ kelen ye dɛ n ka cɛ. Aw de tun ye classe fɔlɔ ye mais halisa e ka vie. Mais aw fana ye chance sɔrɔ aw mɔgɔ foyi tun tɛ kalan na barisa wari tun b'aw faw kunna. E ma a bɛ ten tɔ fisa papa ninnu bɛ ten o. U tɛ kalan foyi kɛ classe kɔnɔ parce que wari b'u fa kunna ka ban u hakili sigilen don quoi. Bon i b'a dɔn kalankɛla yɛrɛ de bɛ sinon n ka cɛ wari ni kalan ninnu kɔni. Hali mɔgɔ ma kalan i b'i fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ. Cɛ waritigi joli joli bɛ Mali kɔnɔ yan n ka cɛ n'u ma kalan. Tiɲɛ don. Kalan ko in tɛ o. Tiɲɛ don. C'est à dire diɲɛlatigɛ kɔnɔ k'a fɔ k'i kalanna a filɛ ni niveau ba in bɛ lamɛn halisa i ka ko b'a cogo ni na bilen. Sinon i yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ nin na kɔni n ka cɛ. N'i ta yan. Awɔ. Walayi. Donc nin ka bɔ bilen. Cɛ donc n bɛ ka ɲala fɔlɔ n tɛ n ka madame na. Ok bonsoir madame. Kɔri baasi tɛ yen. Bi alhamdulilayi. O ɲɛna kojugu. N'o tɛ a y'anw sɛgɛn dɛ. Cɛ a bɛ kɛ. A y'anw sɛgɛn yɛrɛ de walayi. Kana to ka kɔrɔlenw bɛɛ fɔ. Ayi mais a bɛ kɛ cogo di n ka cɛ foyi tɛ an ma min da anw kan. Ekɔliden i y'a yira n na cogo bɛɛ la ko wari b'i fa kunna. I sago bɛɛ kɛ anw na. Nka a bɛ bɛn. Bon c'est à dire mɔgɔw tɛ fɛn dɔ faamuya quoi. Fɛn b'i bolo ani wajibi ni fɛn b'i bolo. A b'i yira de o. Ale yɛrɛ m'a yira fɛn b'a yira e la de f'i k'a yira de quoi. N t'a dɔn n'i b'aw faamu. Donc ni kɔni ni se b'i ye i bɛ se b'i ye i b'a yira de. A bɛ ɲɛnabɔ ɲɛnamaya don halisa an bɛ k'a ɲɛɲini. Halisa an bɛ k'a ɲɛɲini. N'Ala sɔnna Ala k'a ɲɛ. O kumana an b'a kɛ ten awɔ. Merci k'an bɛn. Merci beaucoup. Awɔ. A taatɔ filɛ cɛ nin bolo ne ka mobili fɛ dɛ a baasi t'a la n bɛ taa garasi la fɔlɔ attention ala ci ɲɛnabɔra nin yɛrɛ bala ne la o n ka muso wele joona ka taa mobili nɔfɛ. Allô? Oui, Gafuro. Voilà, nga ci ɲɛnabɔra. An ɲɛnabɔra. O diyara n ye koyi. Awɔ, n bɛ fɛ ka na mobili nɔfɛ. A banna. Mais dɔɔni b'a la quoi. I bɛ se ka taa n dɔɔni di yan nɔ. Awɔ, non, n tilala. N bɛ fɛ ka na san yɛrɛ de. E bɛ ka na n nɔfɛ san de? Ok, problème tɛ. Sani ka se yan nɔ, n b'a tɔ lase. N y'a mɛn. Baasi t'a la, wa à tout à l'heure. Merci. N bɛ nalen. N y'a fɔ Dawuda ye n ka fara mɔgɔw ka mobili ta ka taa yala n'a ye. E ka nin ko sugu lajɛ. Fo ka n kamana gan. A ka nin moto yɛrɛ fana a tɛ moto in bolo dɛ. Ne cɛ na fɔ mobili ko a tɛ kɛ problème wɛrɛ ye ne da la tugun wa? I jɔ n k'a wele tantɔ. Bébé, n yɛrɛ ka téléphone bɛ ka sonné. Bébé, n bɛ nin appel ta sisan ka na quoi. Kuma tɛ se ka fɔ yan. A tɛ dɔrɔn i ka kuma. N fakɛ de don sa. Ayi bi ne bɛ ka ne kɛ hadamaden sugu jumɛn de tantɔ? I mun na? K'i ka téléphone ta e fa don e tɛ se ka kuma i fa fɛ ne sigilen ɲɛna yan. E fɛnɛ n faamuya sa. I b'a dɔn cɛkɔrɔba ninnu filɛ nin ye n t'a dɔn ni ci min don. Ne ka cɛkɔrɔba a ka kuma ka can. A bɛ bali ka dimi ko suguya dɔw la minnu tɛ dimi ko ye quoi. I y'a faamuya. N bɛ kuma a fɛ sisan ka na i kana dimi o la sa. Cɛ ye. Taga. Wallahi ne ma da nin na. Appel bɛ kɛ i tɛ se ka appel ta ne sigilen ɲɛna f'e ka bɔ kɛnɛma ka t'o appel ta. Ne ma deli n'a y'a sunkuruti ka ɲɔgɔn wele de o. Parce que n'o y'a wele ne sigilen ɲɛna kɛ a tɛna se ka kuma o. A bɛ bɔ kɛnɛma ka t'o ta f'o ɲɛna ka sɔrɔ ka n'a sigi yan. Wallahi ne tɛ nin ko kan in ta.
ne ka tila munumunu na i ka taa ne bila da la ne bɛ telimantigi dɔ ta ne bɛ su walilahi f'i taa yɔrɔ la n bɛ nin ko n b'a kisɛ bɛɛ ye bi walilahi nin ko baara tɛ an b'a baara bɛ kongo bi ni ala ni kira sɔnna taa ka na. Cɛ o bɛ ka ne wuli mun na sa allo Awa Allo Dawuda e bɛ min ne m'a f'i ɲɛna ko n bɛ taa n ka ci dɔ ɲɛnabɔ ka na sisan cɛ filɛ ka ne wele sisan nɔ k'a bɛ ka na mobili nɔfɛ cɛ bɛ ka nali yan n'i bɛ ci la o bila i ka na sisan nɔ dɛ na sisan nɔ parce que n tɛ problème fɛ cɛ ye n wele sisan nɔ k'a bɛ ka nali kɔrɔ ma se ka ban dɛ ne ko n k'i ka na sisan nɔ de don cɛ kana ne la girin dɛ ok n bɛ na sisan awɔ n bɛ na cɛnin kelen kulo jalen don Dawuda kulo jalen don mais ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ni patron bɔra Dawuda ka nin manamana ko nin kalama don o don ne dalen dɔ la a bɛ garage in bila o wallahi Dawuda bɛ nin garage in bila mun bɛra wallahi i b'a dɔn ko ci urgent dɔ de tunna n kan sisan ci urgent sugu jumɛn ma f'i ye n ka cɛkɔrɔba de b'a wele i b'a dɔn mobili in filɛ an y'a 2 de san ɲɔgɔn fɛ quoi bon ale ta in ale tɛ ka o de faamu kosɛbɛ quoi bon mɔgɔ fana tɛ du kɔnɔ min b'a ɲɛdɔn ni ne yɛrɛ tɛ donc a de filɛ ka ne wele sisan ko ale fɛ ka bɔ ko fo ne ka taa o ɲɛjidi jira ale la n y'a fɔ a ɲɛna ko n bɛ ci la cogo cogo non ko fo n ka sigi de bon o la a dun ka di ne ye an ka taa munumunu b'a dɔn o tɛna se ka ɲɛnabɔ bilen i b'a dɔn donc o la i bɛ taxi ta i bɛ taa quoi don wɛrɛ an bɛ kuma i fɛ quoi n y'a faamu i y'a faamu n y'a faamu awɔ mun di tɔgɔ filɛ ne kɛ ɲɛ ma i ka n dɛmɛ an ka subi dɛ ne bɔ sisan kɛ ne yɛrɛ wulila sisan ne bɛ taa ci urgent baara la ne ba ala kama wale i mɔgɔ wɛrɛ m'a di ma ala ni kira kama wale mais joli ɲɔgɔnna m'a di ma i bɛ fɛn o fɛn fɔ a fɔ ɲɛna m'a bɛɛ k'i yɛlɛ yɛlɛ ka taa yɛlɛ n kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn dɛ bi kɔni n'ala sɔnna ne bɛ preuve yira patron na i jɔ n ka nin place yan nɔ fɔlɔ voilà a yɛrɛ natɔ filɛ a kɛra cogo di a kɛra cogo di cogo jumɛn e ma ne wele ko cɛ nana cɛ bɛ min cɛ ye ne wele k'a bɛ ka na a ka mobili nɔfɛ ne ko cɛ ma ko cɛ k'a to sɔɔni dɔrɔn n ko mobili baara ma ban dilan kɛla halisa n'i ma sabali ka t'i ta kɛ e y'o e bɛ walima minnu ta ka taa sungurubaw ta ka yala yala n'o ye ni dun ma sabali n b'a fɔ patron ye i b'a dɔn e dennin filɛ i ka nafigiya bɛ fɛ ka dama tɛmɛ dɛ i y'a faamuya a fɔ patron ɲɛna kɛ ne de ye yan sira ye n y'a fɔ patron ne b'i gɛn ka bɔ baara in na yan nɔ n'i y'a mɛn i bɛ yan nɔ ne de don n'i y'a mɛn i b'a fɔ patron ɲɛna dɛ ne de parce que ne de ye yan yɔrɔ in sira de ne y'a faamu komi ne bɛ ka taa n ka paw la donc o ɲɛngoya de b'i la o ɲɛngoya de tɛ yan i t'a ka nafigiya ye a fɔ patron ɲɛna dɔrɔn n'i b'i fɛ i ka to yan baara la nafigiya i b'a dabila yan ni patron kɔni na ne b'a fɔ a fɔ an bɛn'o kɔ fana lajɛ nafigiya maa ba ci i kɔnɔ Mela ne tɛ fɛn fɔ nin ye jɔn an ka téléphone ta fɔlɔ yes a ɲɛna i patron kɔni nana fɛn min ne bɛ nin yira patron na ne ka mobili yɛrɛ de kun mobili in yɛrɛ banna ni banna ye MC
Nsanche. Ah, Ne fa somo. Gafu, ça va? Ça va. Kɔrɔ baasi la? Baasi foyi tɛ I b'a kan? Dɔɔni. Ani baara? Se. Nba. Ne ka fɛn n dontɔ y'a ye sa a banna? Awɔ a banna. Ah, i yɛrɛ i kan ka fo dɛ. Eh. Non, mais c'est très rare i ka muso ye nin fɛn ninnu na quoi. K'a sɔrɔ baara ma bɔ baara la, aw yɛrɛ ɲuman ko légalité. Yɔrɔ kɔni o la kɔni non. Mais moi je vois que tu maîtrises parfaitement parce que nin ye moteur yɛrɛ dayɛlɛlen i bolo yan nɔ. Awɔ. Ça va i tilala nin na Ça ka ban? va. Ayi ma tila la dɔɔni b'a la. Dɔɔni b'a la? Awɔ. Ah non courage. Ala k'a nɔgɔya halisa. Amina. Ne tɛ yan yɛrɛ a ko muso de? A banna pepewu problème fosi t'a la tuguni. Problème foyi t'a mais mun de kun don? Problème ba tun t'a la koyi batterie ko dɔrɔn de tun don. Ah bon i b'a dɔn ko i y'a fɔ yen fɛ mais ne yɛrɛ fana kun douter quoi. Mobili a ma deli ka problème kɛ nin yɛrɛ kun y'a problème fɔlɔ de. N bɔra sɔgɔma dɔrɔn k'a ta n ye ji ni fɛnw bɛɛ contrôler yɛrɛ k'a wuli ka na n sera yɔrɔ in na dɔrɔn a bala ka sa a yɛrɛ ma. I b'a dɔn sisan mobili ko depuis o donna batterie kolon ta la ka sigi mobili kɔrɔ la i b'a ye i bɛ to boli la yɔrɔ i ka mobili bɛ se ka jɔ i bolo. Dɔrɔn de don. C'est bien non a ɲɛna yɛrɛ de. N m'a dɔn kɔni a tilala a la aw kun taara turu cɛ a essayé dugu kɔnɔna la. Gafu kana nkalon tigɛ. Yala aw kun taara mobili essayé dugu kɔnɔna la. Han Gafu. Mais. Ayi kana na nkalon tigɛ s'il te plaît. Cɛ e nana mun na yan? Ah non e yɛrɛ nana mun na yan nɔ? N nana n ka mobili tulu de falen. N bɔra ka mobili min y'i bolo sisan. Ah voilà i ye mobili min ye n bolo dɛ. Exactement. Donc n nana tulu falen. Ah baasi t'a la. E yɛrɛ nana mun na yan? Ayi bon n nana ne nɔfɛ. Kana ne nɔfɛ? Awɔ. Cɛ fantandenw bɛ ɲɔgɔn yɔrɔ dɔn dɛ nin ye mɔgɔ ka baarakɛla de ye dɛ. Kana virisi yɛlɛ mɔgɔ ka baarakɛla la yan. Non n'Ala sɔnna ma virisi tɛ yɛlɛ mɔgɔ ka baara la. I b'a to a ka baara kɛ hakili lafiyalen walasa mɔgɔ ka baaraw kɛ ka ɲɛ. Sinon tiɲɛ don. Aw fantanden ninnu filɛ nin ye e yɛrɛ ye n ka cɛ furu ani kelen de b'i la i tɛ changer kuma si. N ka cɛ ma foyi fɔ ni cɛn tɛ tiɲɛ don an ye fantaden ye nka bi fana ni kunun tɛ kelen ye dɛ. N'o tɛ denmisɛnninya la tiɲɛ yɛrɛ la wari tun bɛ e fa bolo mɛnɛ. Mais bi alhamdulilayi dɔɔni b'an yɛrɛ kunna. Hali n'a tɛ y'an ye cogo la dɔɔni b'an yɛrɛ kunna. Mais bamananw ko ten ko ɲɛ tɛ fili kɔgɔmanan ma ɲɛ tɛ kɔgɔmanan dɔn nka tulu bɛ min na n'i y'o ye i b'o dɔn dɛ. Baasi t'a la. Ni fɛn bɛ mɔgɔw kun ni fɛn tɛ mɔgɔw kun a bɛ dɔn ye cogo la. A ka kɛ ten. A to muso k'a ka baara kɛ. N'Ala sɔnna n bɛna taa ci dɔ fɔ a ye dɔrɔn n bɛ taa. Ok merci. A fɛn tɛ parce que n nanen don n kan ka pressé n ka. Baasi t'a la non i tɛ pressé i tɛ pressé. I yɛrɛ nin yɔrɔ. Ne fa e nɔ cogo di? Ne n'a ma bɛn kare kɔnɔ ne ka mobili b'a bolo o de la n ye ɲininka sisan a yɛrɛ ye mobili yira ne la ko non ko nin y'ale ka mobili kura ye o y'a sɔrɔ ani sunkurunin dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne fa ɲɛ bɛ cɛ min na tantɔ ni le ye yan gérant ye wagati bɛɛ ni mɔgɔ nan'u ka mobili jɔ ni mobili dilanna wɔrɔ a bɛ sin ka mobili ta ka taa sunkurubaw ta ka kɛ yala yala ye carreau kɔnɔ. Ne y'a faamu o tɛ baasi ye o de yɛrɛ de kama ne ma sɔn k'a fɔ a ɲɛna ko mobili ye ne ta ye il faut que an ka ko yira nin na walasa a bɛ se ka nin dabila kana nin ɲɔgɔnna wɛrɛ yɛrɛ kɛ bilen ni kunkunna sugu dɔ ye wali mobili sɔrɔ ale bolo kare kɔnɔ sa a bɛna mun fɔ. A bɛ kɛ problème ye mais ne fa ne kɔni bolo kɔni i tun kan ka yira la directement k'i ka mobili de don. Ayi e k'a lajɛ dɔrɔn ne bɛna min kɛ. Bébé ka mobili de ya mobili kura mun b'o se garage la ayi ne ma sɔn ko n'a sunkuru dɔ tɛ yan. E na mun na yan? N y'i suit de. Mun na? E ka mobili mun y'a se garage la ne fɛ ko mobili ye mobili kura kɛ e fa y'a di ma kunun de. Mobili kura de don kɛ. Mun y'a se garage la wali ni sunkuru dɔ de bɛ yan. Cɛ i fana sa donc n y'a dɔn e ye ne suit danabaliya de kama. Bébé kuma sa mun y'a se yan. Ne nana tulu de falen. Bébé kelen kelen mobili tulu ka falen kelen bɛ kura kura ye. Fɛn kura ni mi hakili to a la a bɛ tiɲɛ joona. Bébé e ko ten. N nana tulu de falen. E tɛ danabaliya ninnu dabila sa i b'a dɔn cɛ ne tɛ falen muso yɛrɛ la an ka taa. Allô? Oui, dis pas ça. Awɔ. Ne yɛrɛ don o kana bali la. Awɔ kɛ n'i ka garage de la yan nɔ tantɔ min bɛ ɲamana. Awɔ. Voilà n bɛ fɛ a ka di n ye sisan i k'an sɔrɔ yan nɔ. Barisa problème dɔ bɛ yen nɔ i ka yɔrɔ la n ma min faamu n bɛ fɛ k'a yira i yɛrɛ la. Voilà o bɛ diya n ye kojugu. Merci i bɛ na sisan. Ok.
ne fa ni t'anw ka patron ka numéro le ya Ni y'a ka patron ka numéro ye. e b'anw ka patron dɔn de Exactement ne b'a dɔn. Depuis don min na depuis sɔgɔmada in na i kɛlen ka carte di ne ma. Ne y'a ye directement mɔgɔ min ka garage don quoi. Ni n'a ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tɛmɛ. A bɛ n'an sɔrɔ yan sisan n'Ala sɔnna. An ka taa mobili yɔrɔ. awɔ Non, nin ye kelen ta de ye o. Ça va? Ça va. Ah. I yɛrɛ de. Ah. Ne ko i ka nin mobili ye joli de? Ne y'a san daminɛ. Cɛ sogo dabila sa. E bɛ ne ɲininka o la i kɔni t'a fɔ ko i bɛ fɛ ka o ɲɔgɔn san. E b'a dɔn nin mobili sɔngɔ tɛ sɔrɔ hali yɛlɛma ko 7 fo. Baasi t'a la. Awɔ. Ni min y'a tatɔ yan. Awɔ, komi n ka madamu nana n nɔfɛ. Donc n bɛ taa ale bila quoi. Awɔ. Non i bɛ se ka taa bila. Awɔ. Awɔ. E bɔra don an ka taa kɛ. Awɔ. E bɛna taa bila cogo di? O fana mun kuma sugu ye? Ayi ne ko aw bɛ se ka taa nka aw tɛna taa ne ka mobili de la. E ka mobili bɛ min? Dawuda nin ye ne ka mobili ye. N y'a f'i ɲɛna sogo dabila. Nin bɛ se ka kɛ e ka mobili ye cogo di? A bɛ se ka kɛ ɲɛkɔrɔ sogo ye barisa kunun e ne ye cogoya min na e ni ne farala a bɛ kɔnɔ ko ne b'o cogo kelen na halisa nka ne bɔra ka f'i ye yan fɛ sisan ko alihamudulilayi ne yɛrɛ tɛgɛ bɛ kɔ sɔrɔ awɔ nin mobili ye ne ta de e ni ne bɛnna circulation na bi nka n ma fɛn f'i ye barisa i kumana i yɛrɛ ma quoi donc ne ye n tilen ka na yan nɔ sɔgɔmada in na e ma mobili minɛ Awa la yen fɛ mobili tiɲɛna min ye n y'a di Awa ma n k'a ka na ni mobili ye garage la i y'a faamuya Awa i t'a ɲɛfɔ a ye. sɔgɔmada in na ne ye kati di cɛ ma ne bɔtɔ so kana baarayɔrɔ la ne taara sɔrɔ a ka mobili cɛnnen jɔlen ni le ye mobilitigi ye sanga na wagati bɛɛ e bɛ to ka wali bolifɛnw de ta ka taa yala yala n'a ye kari kɔnɔna na ka taa kɛ musomanin. A bɛ cogo di? Ça va bien? Ko kɛ? Patron, ça va? Va ici. E yɛrɛ ye weleli kɛ cogoya min na fo ka ne jaabi. C'est vrai. Komi e bolibagatɔw nana sisan. Tiɲɛ don. A dun yɛrɛ cogo di? Juguman tɛ. Komi n nana n ka mobili nana se i ka yɔrɔ la. Sɔgɔmada in na a tiɲɛna n ye. I ka agent dɔ wele a taara mobili nɔfɛ. U nana labɛn. Nka ne yɛrɛ tun y'ale ka moto minɛ barisa kabini bɛ ci teliman na. N ko n bɛ tilen ka taa o ci la. N bɛ na n ka mobili nɔfɛ. Bon dugu kɔnɔna la directement n'i ka agent de bɛn a bɛ ka yala ni ka mobili. N yɛrɛ n'a bɛnna nka n ma sɔn ka n yɛrɛ yira a la. N m'a yira a la n ko ne de tɛ mobili ye. U nana yan nɔ tuguni a tilala k'i yɛrɛ kɛ cogo dɔ la quoi. Est ce que i bɛ k'a ye? Dawuda mun bɛ ka fɔ kuma tiɲɛnen don wa? Patron, o bɛ se ka kɛ cogo di? E bɛ se ka ninnu ka kuma lamɛn ka ne minɛ o ma cogo di? Ne y'i ɲininka sisan nin. Mais nin ye jugu nkalon de ye o. Prévu jumɛn bɛ ninnu bolo n'u b'a yira la ko ne bɛ bɔ ni wari mobili ye. Gafu bɛ yan baara nafigiya la yan nɔ ka kow bɛ don ɲɔgɔn na. Mais e b'a dɔn ko ni mobili kɔni ne tɛ ye. Ne t'a dɔn k'i ta don. E bɛ se ka na cogo di ka prévu jumɛn b'a yira e bolo ko. Prévu jumɛn b'aw bolo nin ko in yɛrɛ bɛɛ la? Prévu min bɛ yen nɔ o ye i yɛrɛ ka agent ye. Nin m'a ye kuma bɛɛ a ko ne ma k'ale b'a kuma fɔ a ɲɛna dɛ. Bi n bɛ fɛ i k'a fɔ i yɛrɛ ka patron ɲɛna. patron a ma s'o la. Ayi dɛ. Prévu ye ne bolo téléphone Gafu ye nafigi de ye. Gafu ye mɔgɔ bila ɲɔgɔn na. Nin fana ye nkalon ye wa? Donc e tun y'a resserrer yɛrɛ. Munna Gafu ma nin fɔ ne ɲɛna? Walayi ne ba i ka kuma ye tiɲɛ. patron wagati ni ne kumana wa ni ne y'a fɔ ko ne b'a fɔ e a b'a fɔ ne y'a fɔ e k'ale le y'an gêner ko ne ka baara bɛ tiɲɛ. Patron walayi a ka kuma ye tiɲɛ. Ni y'o ye mobili kuro de b'a bolo sini si tɛ kelen ye. A bɛ taa ɲɛfɔ an ka da la ni o ye. I bɔ n da la. E de ko k'e bɛ ne furu ni dawuya jumɛn de ye? E ni ne ka kanu nin y'a bannen de pewu. I bɔ n kɔrɔ. Sisan kɔni nin y'a bɛɛ de bannen e ka taa dɔrɔn a banna o dɔrɔn de bɛ ne arranger. Patron, e bɛ ne gɛn ninnu ka kuma ninnu kama. Ninnu ka kuma kama prévu ma yira e yɛrɛ la sa i sera ka mun fɔ? Mais kana ɲinɛ dɛ ko e ni ne fa de jɛla k'i ka entreprise créer ɲɔgɔn fɛ. E bɛ se ka ne bila ka bɔ baara la cogo la cogo di? Ne n'i fa de jɛra mais ne n'i yɛrɛ ma jɛ k'a dayɛlɛ dɛ. Awɔ n'i ma ɲuman kɛ i bɛ taa di. Mais patron ayi an ka lajɛ ɲuman jɔni na fili bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ. Ne tɛ fɛ k'i lamɛn yɛrɛ de Ala yɛrɛ de kama taa ka bɔ yan bɛɛ taa ka bɔ yan i ye n tɔɔrɔ walayi bilayi e kan ka kɛ sababu ye ka ne latɛɲɛ mais e bɛ ka ne lasegin kɔfɛ de taa ka bɔ yan mɔgɔ kuntan ninnu. Tarawele i bɛ hakili to koyi
nin ko in yɛrɛ kɛra ne fari bɛ de faga n kan. Non, ne b'i faamuya di quoi so. I b'a dɔn o tɛ baasi ye nin tɛ yafa deli kun bɔ. Ko in tɛ kɛ sababu ye ka y'an bila wa? Ayi dɛ. N'Ala sɔnna ma n tɛ y'an bila. O bɛ E yɛrɛ kɔni bɛ ne ka ko dɔn. Nka i b'a dɔn mɔgɔ lankolon de bɛ mɔgɔ ka baara yɔrɔ tɔgɔ tiɲɛ bibi la. Barisa o de fɔra ko tiga si kelen k'a bɛ se ka tiga tɔ bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. O kama ni ne nana yan nɔ ni ne yɛrɛ juguman ye yan nɔ ne m'e wele k'o fɔ e ɲɛna i yɛrɛ b'a dɔn kɔni ko ne man jɔyɔrɔ fa. N'o tɛ n kun bɛ se ka ɲɛ ci nin kan i n'a fɔ kɔrɔlen a bɛ cogoya min na quoi. A diyara n ye Yɔrɔ. a bonyana ma tɔɔrɔ. Non, t'inquiète, c'est normal. Hali client n'aw nana n'a ye fɛn ye baarayɔrɔ la mun m'aw diya a ye patron wele a k'a f'a C'est ɲɛna. vrai, tiɲɛ don. A tɛ foyi kɛ a bɛna nin dilan nin a tɛna nin tiɲɛ nin o. Tiɲɛ don, tiɲɛ don. Nin diyara n yɛrɛ yɛrɛ Ala k'an to ɲɔgɔn Ami, ye. ami, ami. Voilà. Gafu ko in bɛɛ kɛra i yɛrɛ kɔni ɲɛna sisan e de kɔni bɛna kɛ gérant ye e kɔni b'a dɔn nin ma kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye se de b'i jɔ i jɔyɔrɔ la i ka kɛ mɔgɔ tilennen ye. Olu bɛ diya ne ye kɔni n'Ala sɔnna Awɔ, ne t'i jigi tigɛ. n'Ala sɔnna ma min n'i ka sara n bɛna double 2 ye. Awɔ o bɛ diya n ye Ah kojugu. non, Gafu ye nouvelle duman ye. I y'a ye maa mana kɛ cogo cogo n'i kɛra mɔgɔ ɲuman kɔni ye i b'a ye don dɔ la Ala b'i sara quoi. O de la maa ɲuman sɛgɛnnen don mais a bɛ laban ale ta la quoi. O ye tiɲɛ. Barisa tiɲɛ mana kɛ cogo cogo don dɔ la tiɲɛ bɛ dɔn. Mhm. I ye baara kɛ ni ɲumanya min ye i ye baara kɛ ni kɔnɔnajɛlenya min ye bi Ala de filɛ nin ye k'i sara n'o ye. Walayi. Est ce que a tun b'e kun na k'e tun bɛ se ka kɛ yan gérant ye yɛrɛ? Ne tile kelen ma da ne Bon a ma. bana ɲumanya dɔrɔn de bɛ se ka nin s'i ma. I b'i yɛrɛ ka baara la o, i bɛ mɔgɔ ka baara la o, i jija n'i bɛ baara o baara la i k'a bɛɛ kɛ n'i yɛrɛ ta ye i k'a kɛ ka ɲɛ quoi. Nka gérant filɛ ka min kɛ nin promotion t'a bannen ye dɛ. Ne yɛrɛ y'i ka moto in boli bi ne b'a dɔn ko bɛɛ b'i ka moto in na. O kuma na n fana ye moto kelen labɛn. Ni moto jɛlɛnin. A b'i gâté. Yɔrɔ c'est Lahi normal. baraji. C'est Merci normal. Tarawele. I b'i yɛrɛ fo i ka ɲumanya de s'i ma. Merci Donc Tarawele. Djiba i bɛ tila ka n sɔrɔ n Baara ka bureau la i y'a ɲuman faamuya. bari. Donc an bɛ ci dɔ ɲɛnabɔ Awɔ. n b'a ka moto ko fana fɛn d'i ma Ok, n'Ala n'Ala sɔnna ma. sɔnna. Bon ne bɛ taa tile kan ka sɔrɔ a kɔnɔ ye. Awɔ tile b'a kɔnɔ. Ok merci. Merci. Gafu Awɔ. nin diyara n ye yɛrɛ yɛrɛ de Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Halisa i tilennen Awɔ i b'a dɔn ne tɛ kɛ yan nɔ wagati bɛɛ e de bɛ yan nɔ i b'i hakili to yan nɔ. Ok patron. Nka patron ne tɛ ka fɛn min faamu o. E ye ne cɛ in dɔn cogo di? Nin cɛ yan Awɔ. miliyɔn caman caman de bɛ nin cɛ in fɛ. Han? Wa mɔgɔ ɲɛnamaba ale t'a k'i ye k'a fɔ k'a b'i sigi k'a kɔnɔ dɛ cɛ in bɛ hinɛ dɛ hali y'an gɛrɛse a ka dɛmɛ b'a la ale de kɛra sababu ye ka ne dɛmɛ yɛrɛ o diyara ne ye kosɛbɛ mɔgɔ ɲɛnamaba de don i b'i to k'i hakili to a la n'a ka mobili nana i b'a berebere a mɛ i ka juguman kana na s'a ma dɛ. Patron n'Ala sɔnna n ka juguman fosi tɛ s'a ma. Komi n yɛrɛ bɛ ka taa n bɛna taa ci dɔ la quoi Awɔ. ci teliman dɔ bɛ n bolo n ka danaya b'i kan dɛ N'Ala n ka sɔnna. danayaba de b'i kan N y'a mɛn n patron. bɛ taa ci teliman dɔ la Awɔ. an b'a kɛ ten. Awɔ. K'an Ala ka to. seli ɲuman ye. Awɔ. Ni.